Malati filɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen funu don. An b'a fɔ aw bisimila an ka 3 minutes info jɛmukan kɔnɔ. Bi kibaruya b'an bolo ka lasɔn mɔ tɛ dɔwɛrɛ ye. A yira k'a fɔ seli kɔni tɛmɛna, a bɛ dɔgɔkun 2 kɔni bɔɲɔgɔnko bɔ, barisa seli kɛra samedi donya tɛmɛnen na, juillet kalo tile 9 san 2022. O kɔnɔna la, seliba o seliba kɔni mana tɛmɛ, Bamakɔ kɔni carré kɔnɔnaw n'a togoda misɛnninw kɔni kasa de bɛ bɔ fo ka a dama tɛmɛ. Mun de bɛ o kɛ? Ko in tɛ dɔwɛrɛ ye, an yɛrɛ damaw de bɛ an ka baganw faga. Ni baganw kɔni fagala sisan nɔ, an yɛrɛ bɛ tila k'an ka baganw kɔni golo fili an ka fosow kɔnɔna la ani carré kɔnɔnaw la, walima ɲamantɔ minnu kɔni dɛnnen don carré kɔnɔnaw la. O de fana b'a to ni bagan ninnu kɔni golo kɔni kasa bɔra, u b'an tɔɔrɔ. Nin ye pratique ye min b'a la ka mɔgɔ kɔni dusumakasi kasi kosɛbɛ, barisa nin ko in filɛ nin ye, bɛɛ lajɛlen t'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, nka Mali population kɔni fanba bɛɛ lajɛlen kɔni b'o kɛ. Barisa hali jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ni samiya kɔni de sera, dɔw ka nɔgɔ bɛ bɔ. Ni samiya sera, u b'u ka ɲamanw ta k'a fili ji kɔni fɛ. O kɔnɔna la, ni san kɔni banna ka tigɛ yɔrɔ min na, k'o ɲaman balannen to maa min da la, e ye ko sɔrɔ, barisa ɲaman kasa bɛ bɔ a n'a ɲɔgɔnna caman. Bagan golen kɔni fana ye o problème kelen kɔni. I mana taa carré kɔnɔnaw la, ni m'i kɔlɔsi, ni fini sugu dɔw yɛrɛ kɔni b'i la kɔni, a bɛ bagan ninnu yɛrɛ kɔni golo sama k'a k'i ka fini kɔni sanfɛla la. Ko nin ye pratique ye min kan ka dabila ye, min sera dabila ye, barisa a bɛ bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ. E y'a kɛ o, e m'a kɛ o, ni maa wɛrɛ kɔni y'a kɛ, a kasa bɛ se e kɔni ma fo i fɛ yen nɔ. Nin kuma in de kɔni sera ka sɔrɔ population kɔni fɛ seli kɔni tɛmɛnen na, barisa nɔgɔ kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Maaw ka sagaw golo ni maa wɛrɛw ka saga golo kɔni b'a la ka u tɔɔrɔ. Ni n ko maaw ka saga golo ni maa wɛrɛw ka saga golo, e y'a fili, e m'a fili, n'a sɔrɔ e voisin kɔni ye a ta fili, o kasa kɔni bɛ se e ma. O kɔnɔna la, an ka se ka fɛɛrɛ dɔ ɲini ko autorité yɛrɛ kɔni fana k'a lajɛ, u bɛ se ka min boloda min b'a to an ka golo kɔni bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛw ye. O kɔnɔna la, faamuyaliko ɲuman o ka sɔrɔ kuma in kɔnɔ. An b'a fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn tuma. Nin de tun b'an bolo ka d'aw ma bi aw ka 3 minutes info jɛmukan kɔnɔ.